Ambassadeur Mali ambassade mbe Côte d'Ivoire k'u bɛna dankari kɛ ambassade dalala la k'u ka maa 46 min n'a ma bila k'u bɛ bɔ k'u ka dankari kɛ ambassadeur n'a ka baarakɛlaw la an bɛ fɛ an k'u kumakan kala maliyɛnw ni opinion nationale ni internationale bɛɛ k'a lamɛn bɛɛ ka kɛ seere ye ni article 31 an ka bɔ nin kɔnɔ nin b'an bɔ an ka Faransi ni Côte d'Ivoire fɛ kɛlɛ nin b'an dissuader k'an bɔ o kɔnɔna la nin ko banna ka ban an b'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'an lamɛn nin na an kana an ka temps perdu ni constitution ko kɛlɛ in na avant projet dɔrɔn de don an kana an ka temps perdu nin na an k'an concentrer an ka jamana bɛ gɛlɛya min na an k'an concentrer o kɛlɛ la an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ avant projet in kama an kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la avant projet tɛ se ka an si dan avant projet dɔrɔn de don foyi ma kɛ an kana fitinɛ jamana bɛ gɛlɛya wɛrɛw kɔnɔ mun tɛ nin ye jamana bɛ tɔɔrɔ wɛrɛw kɔnɔ min tɛ nin ye an ka ɲɔgɔn minɛ an kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ kulu min na bɛnnen don k'a fɔ k'u bɛ taa Mali ambassade attaquer sini a y'a u mankan lamɛn. Il menace d'empêcher les services de l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire de fonctionner. Les présidents du présidium de la coalition nationale pour le sursaut CONASU se disent épuisés de voir leurs compatriotes militaires encore détenus à Bamako. Leur sit-in devant l'ambassade du Mali est prévu pour le lundi 17 octobre. À l'effet, dans les 72 heures, de libérer nos soldats. Si rien n'est fait, à partir de ce lundi matin, les Ivoiriens dans leur entièreté vont s'installer devant l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire pour empêcher les services de fonctionner, pour dire à monsieur l'ambassadeur, vous n'êtes plus la bienvenue en Côte d'Ivoire. La coalition nationale pour le sursaut n'est pas à sa première revendication pour la libération des 46 soldats détenus au Mali. Elle ne compte pas arrêter ces manifestations tant que gain de cause ne sera pas obtenu. Alors, Balmaou, Aubéamé. Aubéamé. Négociation tête armée au Kélé 600. Ni Alassane Nera parti tondi undi. Ko lundi k'u bɛ taa Mali ambassade dalala la k'u ka t'u installer ambassade yɛrɛ kɔnɔ pour empêcher les services de fonctionner. Ko lundi de don. Sisan sans délai o banna ONU Antonio Guterres o dɛsɛra delili kɛra karamɔgɔw fɛ yen o ma se Mali karamɔgɔw a ye piégé sisan wa an b'aw fo aw ka jamana kanu na Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw aw ma sɔn ka bila ninnu ɲɛ ka taa delili façon dɔ kɛ n'o tɛ aw tun bɛ nimisa a y'a dɔn sisan ne m'a fɔ ye n ko Alassane bɛ ka anw piégé chaque fois il fait recours à la violence a ko k'an ye kelen ye a kelen ka taa mɔgɔ damadɔni de bila olu ka taa k'u bɛ taa ambassade la k'u ka taa tiɲɛli kɛ Mali société civile a ye nin mɛn wa Mali mɔgɔbaw a ye nin mɛn wa minnu kun ko an ni Alassane ye kelen m'a fɔ n ko ni Alassane y'i bolo jɔ yɔrɔ min na kɛnɛ ta yen aw dara la sisan ko an ye kelen ye an bɛ fa la an bɛ ba la mais Alassane ka delili kun ye piège ye a y'a ye sisan minnu bɛ kuma caman caman fɔ a y'a ye k'u bɛ taa ambassadeur bali k'u ka don ko k'u installer n'u y'a kɛ sini soldat a tɛ bila hali n bɛ min f'i ye hali u kana sogo ni soldat ninnu bilali ye yanni aw ka pression kɛ Alassane kan a kana ni daluya ye aw kan ka fɔ Alassane ma Mali mɔgɔw bɛ ka fɔ ko mercenaires don aw ka daluya ye mun ye négociation bɛ niveau jumɛn na Côte d'Ivoire yɛrɛ armée ma kuma a sɔrɔsiw ma kuma policiers ma kuma nin ye parti tɔndenw don u bɛ fɛ ka Alassane de soutenir et non l'état ivoirien kuma fɔra sɔrɔsi minnu ma olu m'u dala cɛ a fɔra ko CEDEAO minnu ka mɔgɔ b'a la CEDEAO ma communiquer k'a baara k'i dala cɛ a fɔra ko Faransi min ka légion b'a la Faransi m'a dala cɛ
parti tɔnden mɔgɔ damadɔni de bɛ bɔ ko n'u ma bila mɔgɔ minnu don aw t'u bɔ yɔrɔ dɔn hali n'u yi ka se ko mɔgɔ ninnu tɔgɔ ye min ye o t'a dɔn donc n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ communauté ivoirienne minnu bɛ yan an balimaw don aw kana hali kala kari u la an balima ivoirien minnu bɛ ka an soutenir su ni tile n'u jigila misɛnlen don Alassane ka nin baara jugu in na a y'u minɛ an dɔw don mais n'u sera Mali ambassade ma Côte d'Ivoire ambassade bɛ yan an fana kan ka min kɛ an bɛ welewele da sini nka a ye sini journée an bɛɛ ka ɲamada an ka lajɛ i komi tiɲɛ tɛ ɲini tugun Alassane tɛ interpellé aw tɛ taa Alassane nɔfɛ munna y'an ka mɔgɔw kɛ mercenaire ye aw tɛ taa Alassane nɔfɛ munna y'an ka mɔgɔw donni na munna Mali bɛ e ni tiɲɛ cɛ munna e ko NSC mɔgɔw don munna t'a ɲini NSC fɛ munna e ko MINUSMA don munna t'a ɲini MINUSMA fɛ aw ko a ye jeunesse ye aw ko aw bɛ tiɲɛ kɔ Alassane ko k'a y'u di diɲɛ de ma ko kana diɲɛ ka tɔnden bɛ Mali kɔnɔ ko kana Mali sumaya n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye munna aw t'a ɲini Alassane fɛ Alassane e y'an ka mɔgɔ di MINUSMA ma a fɔ MINUSMA k'an ka mɔgɔ da an ma yanni nin don cɛ an bɛ fɛ k'a f'i ye Alassane an t'an ka mɔgɔ ɲini MINUSMA bolo aw t'o kɛ aw bɛ baga Mali ambassade de ma ambassade min bɛ yen o n'a baarakɛlaw k'a bɛ s'olu ma Maliyɛnw ne Bumabel Jawara bɛ wele bila aw bɛɛ ma sini a b'an kɔnɔ n'Ala sɔnna ma n'Ala ye min bɔ a la an b'o lakali anw bolo ko dugu fila bɛ sigikafɔ la anw bolo ko mɔgɔw bɛ deli la anw bolo ko CEDEAO bɛ négociation na nka n'a bɛ jeune dɔw to yen ko ka taa Mali ambassade attaquer ko ka taa ambassade vandaliser ko ka taa dekun lase ambassade n'a baarakɛlaw ma fo k'aw sa ni Ala cɛ fo k'aw sa aw ti maga hali ambassade bin n'aw sera ma bilahi aw b'a dɔn nin sen ko min ye min ye ala bin a bin dɔrɔn u tɛ bila bi u tɛ bila sini anw taara u minɛ Côte d'Ivoire de yan k'u nana de k'u nana bi anw kan nin anw de taara u nɔfɛ Côte d'Ivoire yan anw de taara s'u ma ye wa anw de la ka taa ka mɔgɔw nɔfɛ a ka mɔgɔw filɛ Tombouctou nin ye anw ser'u ma n'a y'a kɛ a ka contingent mɔgɔ 700 min bɛ Tombouctou a bɛɛ ala cɛ a mɔgɔ kelen tɛ bouger au lieu de 46 militaires a bɛ kɛ 1000 ye parce que an bɛ ambassade aw ta ka bɛ ambassade vandaliser anw bɛ ambassade ni a personnel bɛɛ de ta otage la hali mɔgɔ kelen tɛ bɔ k'i jɔ a y'a kɛ ala nin kira kama n'a t'aw kɔrɔbɔ n'a t'aw kɔnɔ a y'a kɔrɔbɔ aw ye jeunesse façon jumɛn ye aw tɛ tiɲɛ ɲini a ka président fɛ san 85 o b'a ka mɔgɔw bila ka na wali mission na ka na ka jamanadenw bila gɛlɛya cɛ la aw tɛ aw ɲɛsin Alassane ma aw bɛ aw ɲɛsin anw de ma k'a bɛ taa bɔ ambassadeur de ma ko parce que ko b'a ka dugukolo kan n'a y'a kɛ aw ka mɔgɔ 700 de bɛ yan mɔgɔ 700 de bɛ Mali la yan a y'a kɛ dɔrɔn et je demande à toute la jeunesse, à toute la population de Tombouctou, de mobiliser ka Côte d'Ivoire contingent B. Avant wele kono sini, mais fait Tombouctou jeune beka name. Ne instruction duma sini ou ko appliquer. Mogo B. Aya to ka sama sini doron ou ka ke ala kama ko Mali ambassade ala kola. Alu kamra Mali ambassade kola. Et je demande à toute la population de Tombouctou, anga mi fu ya modo. Bamako ka olu kan ka min kɛ an b'o dɔn a y'a kɛ an ka mɔgɔ t'aw fɛ yen koyi aw de ka sɔrɔsi 700 bɛ yan aw tɛ ko dɔn an bɛ ko aw kan k'aw ɲɛsin min ma aw t'aw ɲɛsin o ma cɛkɔrɔba min y'aw ka siniɲɛsigi feere k'a ka mɔgɔw ta k'u di Faransi ma aw t'aw ɲɛsin Alassane ma aw bɛna fɔ ko ambassadeur aw ka mɔgɔ delila joli nana yan an y'olu minɛ yan aw ka mɔgɔ joli nana deli la yan an y'olu minɛ yan anw bolo ngo sigafɔ ni bɛɛ ni kelenya don ne y'a fɔ Mali état ye ngo Alassane bɛ k'aw piéger a y'a dɔn sa ko il prépare la violence derrière ala ka jama ta ko Côte d'Ivoire billahi Ivoirien yɛrɛ bando Alassane ni Ivoirien kun b'a dɔn ko ka sɔrɔsi don billahi Ivoirien kun bɛ fara i Alassane kan a y'a ye mɔgɔ damadɔ dɔrɔn mais n'a y'a kɛ 46 militaires tɛ dɛ ça devient maintenant 800 militaires parce que Tombouctou taw ni ambassade baarakɛla bɛ an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a ko menace kɛlaw ye an ka jugu n'aw ye aw tɛ s'anw na foyi la walahi wa n'a kɛra kɛlɛ ye n'an ye armée bila ka taa s'aw ma
ala kana malien noyani amet dans paramilitaire billahi la police nationale la protection civile billahi amet deux corps seulement comme ça mi me kadolo be avancer ka umne kana ala ante mo la wuli ala c'est pas ala ante en reste na quoi ala ante tout pour mobiliser na deux ou trois commissariats na mako dugolo minaka fomatu na ya ke nan dona korbar kono nan sigina ka soro ama korbar mine fo boage aka fomatu na ya ke ka mara mala masadla na mata na ma ka dale regional klemina aka fomatu mardi ba soro fem beta korbar drapeau bejigina mardi ame korbar drapeau bejigi ka bo korbar kono ayake abta goroba ayo goroba la reya abta disunu pam kabina fo ko we kabta ambassadeur menacé aya sama et demain on va mettre toutes nos forces en alerte aya ke sini ni ala tame kata les régionales criminelles mardi wala da soro fem ben tame dumna korbar on est déjà pour 46 militaires avec maintenant des ministres otages aya ke dron ayo join abina banga jamana mani avion fa marfa kana agresser kada turusu de manga dugolo ka kana marfa la donga dugolo ka amba o minawla kaka ya fadeli abta fo kaba menacer na ya keni drapeau wula korbar mardi aka fo motu aya korobo doro aya korobo ambe don ka damine esia so be avancer ka o mine me etia ala kana uchi ka na ya ke abina doni zenka faut que c'est pas kalama an Alassane Cité bonala vous n'avez jamais vu un président otage na Alassane ta otage la kafuma tout ay ke dron et je demande à toute la population de Tombouctou fin compte ala ko déjà me rom ko shika na boyintu na ko kawte ko don mo mi ga obla na yake aw yele mako wolon bla be sa awla amba utuine no tana anja me 46 militaires ndombo ka ta me rom ne ka faraga nanja amenuru to ambulo kakla ka ta mo rom ne ka faraga o tsa fuike abina bianga kabina fo bi kabina bi anga anga jamana ka kabla ka fo tu kholo mabla anya o yina ka l'ordre ne dit ako ko ka so sudo preuve beni vous n'avez pu fournir aucune preuve matérielle ay preuve tu me dis ka yina ka fo ka so sudo à part les communiqués ay korobo naya korobo. Et demain, je veux que toute la jeunesse du Mali, bera anga instruction kono sini, ambu observer sini, nous sera Mali ambassadima, kouye dangari Mali ambassade là, sini ngene, au pe force fambebe, ambe donfo korbar, Tombouctou kaw, ou ka contingent mumbe abolu immobilisé. Donc, il y a 46 militaires, où il y a amata 1000 là, ta 1000 anisi, plus 3 ministres, ante donani ministres sama bo otaji là, na makaka fomatu. Aka korobo dron. On boulongo et mugudo anta kala mako kulugardu wante to ka chesi se malila antu ni chauche na kimila delila il est collacé rema chesi se ngala do malila antu ko deli ça c'est fini ni ame ame nyondo ante nyombuya basabla anye deli de jado awla ou tebla ni romi a jata fo ou tebla ni mali justice ma prononcer ou tebla aya korobo. Et demain, je vais faire une instruction qu'on a signé ou l'a fait. Mara, n'a pas ce qu'on a ça, ma fait. Autant mais Alassane Bando. Aw ye demseni aw ta ye dro abe sara dro wardi me do awda abta fenuke mais Alassane Bando. Are beni bela to wiye klali ka porko ba aw no. E aw ye por jamana ayna ke na mako por 16 ga fumante. Aya ke dro. Wallahi ni aw te bolé porko la. Ina alache ni de nyaduna dai abina bianca ama sauma dongo wolonvla ayo dongo wolonvla ka dongo shekina na anyaw mine anyaw yinga dongo tawla on a tellement allégé la situation à cause du lien fraternel qui est entre les deux pays et puis vous vous permettez que quoi ouais quoi c'est akala tu ne cheri mangala tu amangala chez les services de l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire de fonctionner. Les présidents du présidium de la coalition nationale Chokonassu se disent épuisés de voir leurs compatriotes militaires encore détenus à Bamako.
Leur sit-in devant l'ambassade du Mali est prévu pour le lundi 17 octobre. À l'effet, dans les 72 heures, de libérer nos soldats. Si rien n'est fait, à partir de ce lundi matin, les Ivoiriens dans leur entièreté vont s'installer devant l'ambassade du Mali en Côte d'Ivoire pour empêcher les services de fonctionner, pour dire à monsieur l'ambassadeur, vous n'êtes plus la bienvenue en Côte d'Ivoire. Monsieur l'ambassadeur, les 700 éléments du contingent ivoirien dans la MINUSMA, au 700 au Tebo. Akwa Amassadi, ana barakela be. Ako kaba installé amba tchika momo ala boti. Anta installé de Sokotauna. OK boy. Anga commissariat fait avancer l'endo. Anga fait be toutes les forces. Anga fait be ka frontière la bébé avancer ka don Côte kono. Auta ça c'est un acte de guerre. Auta eko ka abisa masar maboku. Est-ce yaba mon face abado? Aw beni fo mais Alassane te sonkan ni mogo de nindo awda donc akuna na delim na donc piège de kuno en be kelenye donc piège kuno ama fo mali autorité ya ngo nous nga fait on de prévoir après la négociation au cas où la négociation échoue on va faire on préparer tout contre nous et voilà la preuve aw ka check keme wolo même keme chegin de ministre contingent connaît aba foko weko abta ambassade fait est-ce que on réfléchir yana kanike on te c'est ivoirien kelema attends ni ivoirien yon soutenu on te ivoirien kelema mais aka surasi keme wolon bla keme chegin be aka bla kuno ko o fola madame no lula amba damine aka masari akoko ama ala koko nama bi aka fama tout aya korobo doron et je demande à toute la population de Tombouctou bekana instruction kono sini aya namaka kono sini ni min bɔra la an b'a yira ɲɔgɔn na an b'aw lajɛ sini sɔgɔma a k'aw diya dɛ ambassade bin ala bin a ye s'a ma a bin dɔrɔn an bolo n ko a ye denmisɛnninw de ye n k'aw tɛ ko dɔn n k'aw bɛna wali jamana kan ka na bin mɔgɔ kan n k'aw taga hakɛ dɔn aw bɛ nɛgɛ nɛgɛ nin mais n'aw dalen don aw yɛrɛ la a y'a kɛ n'an ko k'an bɛ bɔ sini an b'aw to yen a ka bɔ sini mardi b'a sɔrɔ drapeau kelen tɛ flotter institution foyi de la Côte d'Ivoire mardi 16h no o kɛra ko armée tɛ Mali bolo a bɛn ni Ala ni kira cɛ n'aw y'a kɛ ni mardi 16h y'a sɔrɔ drapeau dɔ gono Côte d'Ivoire billahi o kɔrɔ ko Mali armée ko montant en puissance min bɛ k'a fɔ ko nkalon don billahi o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ o kɔrɔ ko tiɲɛ tɛ a bɛ taa ka na menace kɛ contre la personne physique de notre ambassadeur et leur personnel. Ça veut dire quoi? Ça en sera au niveau ma. Aya di ministre ma na so aya di ministre ata ko ministre ngala mo ngi dama. Antu bla bi, antu bla sini, wantu bla sini gene. Na o jibe minga aya ke o te bla o be juger di. Wa mo shi senga na se Mali la ko deli. Mo shi senga na se Mali la ko deli. Aya ke droit à une instruction kono. Et je demande à toutes les forces vives de la nation, à toutes les associations fêtières, beki mobilisé, ka ayul a begatele la jesini, anga communiquer kono. Naya ke aba fam. Ama viva Azawad tere. Aye vive faire une réforme teni. O be o kungodi. Ni ya me ko Azawad aw de be sura sula do ngadu deme. Aba fo ni ya me aba ko Azawad aw de sɔrɔsiw la don ka na terrorisiw dɛmɛ an ka territoire kan n tɛ n'a danna anw kelen ma u tɛ s'anw na mais aw de b'u kɔkɔrɔ aw bɛ dɛsɛ to k'a ka dugu lakana k'a ka sɔrɔsiw bila ka na mercenaires la aw tɛ maloya o la o kuma bɛ fɔ a ye a ma maloya a ma siran e ni ala na ka cɛ état kuntigi ka mɔgɔw di ko mercenaires aw tɛ siran o la k'aw bɛ taa an ka ambassadeur k'aw bɛ to ka intégrité physique menacée a y'a kɛ k'a lajɛ n'a y'a kɛ a b'an dafalen sɔrɔ yan. Et je demande à toutes les forces vives de la nation, Beki Ifan Kibla, a été bindron boti, a bindron, à la fleur boulou, à Kamakala. Nayake, a koko amassadi, ma ta donc à tchèque, mais du libyen. A be kuma a te réfléchir, à kuma ta gourobara droga ta bneganunta, ka poinunta dron, ka auditionumbo, Mali gourobara keleman bona ou bien.
ay gorobara dia mali goroba kelen taw bedu ata tiɲɛ fɔ Alassane Alassane ya ka réalité fɔ ye. Pourquoi Alassane ne vous dit pas la vérité? Alassane Bora, il a simulé la libération des 46 militaires Koublala, alors que ce n'était pas vérifié. Alassane Ngolamuna. Ok. Aouye à Korobo. Aou Mohamed Mali Foyo. Aouye 6e puissance militaire de CEDEAO Kono, 6e. Et bien c'est qui est première puissance ga. Et mi ka dugu 7e ma. Hein? Est-ce que Eika Jamana est fait nager Kalaje? Il se n'y a que mon rival à dire ça. D'accord. Aye a fin ni fin fait au Jayo Beke, aye au free avec la Nimbelair. Ou te blabi, ou te blasini, ou te blasini kene. Amata bi wangoy. Ole nana bi ankan. Aude nana bi ankan naka marfa ou ye. Aude nana an attaqué kana an agressé. Sans preuve, sans ordre de mission. Et vous faites des chavas comme nous, si on va installer dans l'ambassade du Mali encore de Aya Korobo. Naute Kodon, Aboloko et Nine politique et Kaboko, Aya parti tondu. Nande Ivarende Rera Mare, Name politique Nunema. Aya Korobo, Sini Abaya Aounia Sansan. Odiato. Depuis dès le nous nous faisons nous nana ango beki farati parce que ne baron nous jigi be violence de ka avec guerre ni audesoro la avec c'est là ni ko c'est là mal attaquer audesoro la ako ba ni france ka i bon maliga audesoro bela o sangoni option militaire bana 600 akara agression re 600 oh ate bonala ayake na obulo ko ni menacing de ba ko nu mebla ako mo kote mo mi le ku taw do re mercenaire be ba mo la rom na yana to ñon ko jugubi donc amé ne gadu sera la bla 20 72 97 72 20 72 97 72 yana ngata Kidal libéré afra kada mo libéré folo va libérer Kidal, venez libérer aussi vos soldats, voilà. Aute nye donc 20 72 97 72 ne ka juru sira oye ame mo dama ta ka ko kunche ame ne ka juru sira la bla 20 72 97 72 Allô bou Salam alaikum wa alaikum salam taala wa barakatuh le bela jelen fo mba bu ni ngali be juma ngabi mega juru sala blale ni ngali be ko différence mbe langue nationale et langue officielle ni ñoŋote ale ni ko corps jeunesse mo do boro ko ta mali ambassade attaqué d'accord anga dam ne langue ko la flo amasro ko na Côte d'Ivoire la secondaire bon langue la ne jatemne minke Bamaw ka la jawye français ke langue officielle chumi ba bamana ngam fraka sadi nga tana fly ñoo fe amma ko bala aka serum na be sew don non diru mais na ma do constitution wono sisamno abla ba ko no kuma jimemble donc maintenant nous ada ko no comme langue officielle ga fo français bla ra chumina donc ne kon bolo avec la ñoo fe avec ta o chungol la parce que amma fo bamana ngam cheno furuba kandidu flaba me dono ba me kado ba me bozo ba me maraga ba me bon alni mali langi na kera mugani a be fra ñonga langi mbe fona be ne bolo ambo ta folo la ko fra français kan d'accord donc après que la gemi be fo flana fana na ofana ta ga fra ga langi sabake officiel ni be fo Mali femme perfait, minde kala Mali femme perfait. D'accord, donc il est de faire chier flana 600 rapidement, comme il y a tant c'est là. Question flana, mi il va on taro. Olu ka do ko ni sera jamana ambassadeur ma ici no ki sera jamana ere de ma no ambassade de jamana ere représenter o jamana kain.
a bɛ b'a fɔ Asimi de b'olu fɛ yen comme anw ka ambassadeur min bɛ yen sisan u b'a fɔ Asimi. Donc n'i ta an ka président bali baara la i y'a dabɔ mun kama i y'a dabɔ balawu de kama. D'accord. Donc kuma ka ɲɛfɔ Ivoirien ɲɛna u ka sabali u k'u bolo da u dusu kan an ma se fo o niveau la fɔlɔ. Merci. Kuma min tun bɛ ne fɛ ka fɔ Ivoirien ɲɛna o ye nin ye. Diyara n ye an bɛ taa. O de ye fasa de ye. A ye nin partager nin ye fasa ye. Allo. Allo. Lasine nin fili ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin sa. Allo. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuhu. Ça va. Comment vous êtes? Torose. Bah. Le ma yɔrɔ min na min ye kan ko quoi. Asimi ninnu bɛ n'u bɛ fɛ ka bɔ Faransi bolo kɔni n'u ko k'u bɛ to Faransi la an ka o ye to ka jɛ ye quoi. Non, avant projet de do. An b'a dɔn a bɛ yɛlɛma mais an bɛ fɛ dɔrɔn u ka français fara a kɛ bamanankan bila a kɛrɛfɛ. Voilà. D'accord. Ne ma bɔ Faransi la kɔni Faransi kɛlɛ ye. Ne ye bɛɛ a fɛn na dɛ a bɛ komi ma bɔ yɛrɛ quoi. Ok, merci. Jawara di ko yego kele te bane. Allo. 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 Bonjour, ça va? Ça va. Bien. Ne bɛ kuma Côte d'Ivoire ka côté in kan. Bisimila kuma b'i bolo. An kɔni min ɲini natu kɔnɔ Ala ka jigin kɔnɔ. Ko natu kɔnɔ Ala ka jigin kɔnɔ a bɛɛ ni Ala cɛ. A tɛ fɔ k'u ka sabali ka dabila u k'a kɛ dɔrɔn. Ala ka n'u y'a dabila an tɛ yafu ma. Voilà. Merci. Misiki yɛlɛ. Allo. Allo. Kanche. Allo Anitli. Abantli. Ma. Ok, ko tamu Mali ko kan lango da officiel. Alhamdulillah hakila min ban mena la. Ore ka ko ke an langue officiel yi an na sebelinde. Ka bonanga fara o kan bonanga bla o duguma. Mais comme maître ninnu ko olu gɛlɛya dekun kama labɛn kɛbaliya kama ko olu ye faransɛ ta. O kɔni o dalu kelen fana kama yalasa an ka se ka labɛn ka ɲɛ ka faransɛ kɛ a sabanan ye o la an bɛ an ka labɛnw sabati faransɛ la sɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka o ko to fo ka diɲɛ ban. Merci mon frère. Voilà, an hakilina min kɔni bɛ na tiɲɛ la o de ye. An ka taa Lasine, merci. Ne y'a wele. Mali sɛgɛsi bɛɛ. Allo. Allo. Allo ani tile. Awa ani tile. Nba. Somɔgɔw bɛ di? Nba. An ka taa. Ayi u t'a dɔn u kana fara n na bilahi jelimuso n'u ma fara n na n bɛ dada u la u tɛ ne dɔn Ala ye Mali sɔn kɔgɔji la ne ninnu magara Mali ambassade la bilahi walekum salam n cɛ nba n cɛ
aw de y'anw soldaw ye. Oui. Il faut que comme il y a n'a tugu ala ka jugu kɔnɔ. N'a tugu ala ka jugu kɔnɔ. Merci. A y'a pɛrɛ dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn k'a fɔ anw pɛrɛ don sini kelen ma. A y'a to tan n'u fana dɔn ne kun ka y'a fili. A ka fɔ dɔrɔn anw m'o de lamɛn anw m'o de kɔ anw m'o de dɔn wa a y'a fɔ dɔrɔn an pɛrɛ don sini kelen ka bɔ ka taga an ka patigi ka taa débat. Merci. Voilà. An ka da kan an ka taa. Maliyɛn wulitɔ filɛ nin. 46 militaires ni 700 1000 militaires a bɛ kelen ta fila la. Allo. Allo Bumabel. An cɛ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuhu. Allo Ngo. Nous on magala an ka ambassade la. Côte d'Ivoire ma deli ka min ye depuis Côte d'Ivoire wolola fo bi u b'a ye. Ala ka sini yira an na. Mɔgɔ kelen ba man nana wolo k'a kɔrɔbɔ k'a filɛ. Ala ka sini yira an na t'i da ka sunɔgɔ Ala ka sini yira an na. Walahi ni an ka ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ ninnu bila dɔrɔn Côte d'Ivoire tɛ min kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ninnu u bɛ n'a ye. Ka k'u bila ka bɔ min? I bɛ bila cogo di? Ninnu kɔni. U kɔni ka taa se ambassade ma dɔrɔn n'u y'a kɔrɔbɔ o tɛ sokɔnɔ kɔrɔbɔ fo ka taa denw ye. Merci k'an bɛn sini. An ka taa. Safia Sissoko Fransi quand ils sont basés dans Delimuso Bumabel Fasala. Adam Soko quand ils sont basés dans Bumabel Fasala. Allô? Allô, salam alaikum. Anche. Amata. Korbasi Taula. Torose. Somo. Torose. Waaw. On a wele tumu friend la. Fɛn bamanankɛ ye k'o don ba la. Donc anw bolo kan ka bamanankɛ u k'o bila ɲɛfɛ. Français kusan kɔ. N'Ala sɔnna. Ok. Voilà. Fɛn min ye Côte d'Ivoire ta in ye. N'a t'u kunna Ala ka jugu kɔnɔ. Amina yarabi. U bɛna dɔn ko bɛ sen na sisan. Merci. An ka taa. Allo nche le dialogue ka Jama Jalo Ijalo ne mu fi ko yu a ko bo ko bi galam ko de la assembly de la depuis le temps de Traoré Jumé qui veut diriger Jumé yana mama Jumé nguni a ko bo ka se ka ku ba ambassade attaquer monsieur le gendarme tu es gendarme voilà ancien militaire de la ko aya ke ala kama gendarme kan toma gendarme aya ke ala kama kan toma billahi ame kar ber ki jone kata korvar aya ke ala kama akan to awma aw serena ala mali finitu aw serena ay ni to ma sa ako ko betro sula ay ni to ma ala kama go aka ka ala kama ni anga kodi aw sigile ma be kele inna ni awati joli aya ke ala kama aka ni rotoma on va réquisitionner tous les cars de toutes les compagnies kayelengata aka ala ay ni to ma ara Nigeria compagnie attention ma ira attention compagnie vraiment attention compagnie ma go kalbe beta kayelengata merci ay ni to ma ala kama les enfants vont rester non ok kambe les enfants merci mali territoire ku simbonna ala kama kon to resi lulu transporteur ay karu dama dro ala kama kaw simbonna allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa barakatuhu bon mamel allez ça va ça va alors allons club là faut de ba ça va bien torose alhamdulillah ba alors ne club là réseau angata aleka réseau ma sabati century mo ay carte dama doro
Muguti Jawara. Billah me ka mugu yese nunu. Allah. Allah. Ni kelema nani tse bidu ka fo matu. Angata. Jombi, allo. Masa Makasa, ale kumbe Elaji Umar Talka kele masaw la. A ko ka kele ko dengle ka usani den kɛmɛ. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuhu. Aha. Ya bɛ min f'i ɲɛna o ko ni Côte d'Ivoire bɛɛ kelen ye. Ɲɔgɔn nɛgɛ kan don. N'a sɔrɔ ko ye tiɲɛ. N'a sɔrɔ Ivoirien finitigiw kɛlen bɛ ka relation ninnu arrêté. Wallahi ala. Mais an ye kelen ye o kuma bɛ anw Maliens de ta yan. Ivoirien tile kelen ma deli ka ci Malien kun ma. Ni ye tiɲɛ. Sisan u ta sera an ka faamaw de ma. Fɔlɔ tun ye Malien minnu taga baara la yen n'o tɛ u y'an ka bonya. Oui. Sisan u kelen filɛ État yɛrɛ ma. Donc vraiment an kana a musalakato min n'an ye ka kulanko kɛ n'u ye min kɛ an k'o ɲɔgɔn 100 k'u la. Merci mon frère. An ye kelen ye kuma ka bila. An ye kelen kuma tɛ nasa ko sama sa ma dɔrɔn an cɛ an ka taa. A jɔn ni Bubu Jawara ka nin dan kun sini tatɔ Kɔrɔwari ala kama. Depuis tɛngɛrɛ la a bɛ sɔn duman kɛ n kun. Jelimuso n'i sɔn otage 4 na n'i sɔn otage 4 an ka taa allo. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuhu. Ko bɛ cogo di? Kɛra fama ye dɔ di. Turamagan si ko bɛ cogo di? Nba. Bon n'a t'u kɔnɔ ala ka jigi kɔnɔ nin ye kɛlɛmasaw mankan ye Turamagan Tarawele an ka taa Jelimuso n'i sɔn otage 5 aw kelen bɛɛ. Bumabel Arnogalo ale de ye jinɛ jɔn di a ka mabɔkɛ ma. Allo an cɛ. Mɔgɔbaya ye kuma. Wallahi denmisɛnninya la i bɛ taa ka taa nin 5 fila fara ɲɔgɔn kan hali n tɛ don kari kɔnɔ ka segin n'u ye. A ye nin kala ka namɛ. Oui, allô, bonjour. Allô, bonjour, mon frère. C'est Boubou Mabel. C'est bien, Boubou Mabel. Très bien. Bon, bien. J'appelle pour participer donc, à votre émission. Avec plaisir. Note, m'a fini, ni kana nga kele ci ambulo de. Tiere la non, ni ma kuma la nyo poti pas de. OK, kuma bi bulo. Bon, d'accord. Ne be se ka mi fo article 31 ko la. J'ai comme l'impression que mon ma femme n'a qu'à quoi. Déjà, dans notre milieu, il y a l'été. Parce que toi, Boucan, français, on est la langue nationale, la langue officielle. Donc maintenant, il faut une langue d'expression officielle. Et que, en la langue, en réalité, quand on veut se cailler, et surtout quand on veut se cailler pendant votre journée. Ne ka hakilina la de n'o ye constitution de la u ye da de yɛlɛ ka bila da min kun sɔgɔlen don u y'a yɛlɛ. Oui. Donc maintenant o bɛ possibilité di soit fɛngɛ ma parlement kura min bɛna sigi députés ni sénat ka représentants ka assemblée u bɛ se ka loi ta sisan nɔ k'an ka langue officialiser ou bien président bɛ se ka décret bɔ k'a officialiser. D'accord. Parce que a kɛra mɔgɔw ɲɛna de i n'a fɔ ko français de kɛra kuda ye. OK. Ne hakili la dɛ ne ka non ton idée non i ka idée partagé le c'est vrai. O bɛ da
kɛlɛ ka bila kun min na pour que ka temps di pays ma jamana ma jamana ka se k'i labɛn parce que i y'a faamuya b'a la document administratif ani kalaminɛw n'o ye matériel autodidactique ye yɛlɛma an ka bamanankan na. Oui. Parce que n'i y'a kɛ sisan nɔ est-ce que o baara bɛɛ bɛna fɛnɛ kɛ sisan nɔ enseignant est-ce que enseignant bɛ bamanankan mɛn c'est un grand avantage mais est-ce que o bɛ se ka enseignement kɛ tout de suite bamanankan na. D'accord. Parce que préparation de bɛ yen nɔ n'o préparation kɛra bon n b'a fɔ ko ka san 10 ta ou bien san 5 bɛ an sɛgɛnna tubabukan ko in na. Merci mon frère. L'idée est bien partagée.